Malika yɛrɛma hɔrɔnya o seginna ma kokura jamanadenw olu ka wuli ka jɔba dɔ senfɛ janvier kalo tile 14 san 2022 o san 3 sɔrɔli o la ɲɛnamayara kunungo Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ni fasoden ɲumanya walew ye sifinakaw olu ma to kɔ a la ɲɛnamayali baaraw la. Ecosip alternance ale kalandenw olu nana bɔɲɛla bi sɔgɔmada in na Advance TV ale jabala la danfara janbɛ teleso kura min ni teletɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ lakɔlidenw ka nin bɔɲɛ kun ye ka se ka na u ɲɛ da nin teleso kofɔlen kan ale ni ka se k'a dɔn kunnafonidi baara o bɛ ka kɛ tuga min na nin teleso kofɔlen na an bɛna pereperelatigɛ di aw ma o kunnafoniya ninnu bɛɛ lajɛlen na. Nisɔndiya ye ne ta ye ka aw sɔrɔ kokura Advance TV ale ka kunnafoni kɛnɛ kan aw ni ce anw sugandili la ka aw kunnafoniya ay aw bisimila bi araba janvier kalo tile 15 san 2025 o don kunnafoniyaw kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogoya min na kunnafoni daminɛ la souveraineté retrouvée yɛrɛma hɔrɔnya seginni so ale don bɛ la ɲɛnamaya san o san janvier kalo tile 14 Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ɲina ɲɛnajɛw olu kɔni kɛra ni fasoden ɲumanya walew ye jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn min kɔni ye Mali sifinakaw ye olu ma to kɔ ɲina ɲɛnajɛw olu bolodalenw na ɲɛnajɛ dayɛlɛli kɛnɛ kan fɛn min kɔni ye gouvernement ɲɛma ye ka fara gouvernement maaba caman kan olu tun bɛ a kɛnɛ kan anw ka kunnafoni ɲinina Modibo Kan Sidibe ale ni Musa Ɲanga olu tun bɛ kɛnɛ kan u ye fɛn minnu sɔrɔ o kɛnɛ kan an ka ɲɛmada olu la. Ka se ka nin yɛrɛma hɔrɔnya seli in kala ɲɛnɛmaya fɛn bɛ tali kɛ Salimata Mayiga n'o ye Palais des Sports ale sali belebeleba mun bɛ yen nɔ an ka jamana furancɛ fanga maa ɲɛma caman fo ka taa se an ka jamana premier ministre ma olu kɔni bɔra ka se ka nin don in kala ɲɛnɛmaya. Ni hakili falen don yen ni hakili ɲuman fɛnɛ don yen ni ko cɛsiri don an bɛ surtout an ka jeunes ma ni cɛ mɔgɔ kan k'i cɛsiri jeunes de kan k'u cɛsiri bi autorité y'u ka baara kɛ u ye hakilina dɔw lase an ma donc jeunes de kan k'olu hakilinaw ta walasa u ka se ka waleya ka ɲɛ ni réforme fɛn fɛn bɛ sen na an ka jamana kɔnɔna la hakilila jeunes de kan k'u cɛsiri o la bi an ka don de ni souveraineté de fora bi ye jeunes de ka don ye jeunes de ka don do parce que jeunes bi na u ye faamuyali sɔrɔ ku caman na u bɛ k'u cɛsiri jamana ko la donc hali bi an b'a ɲini u fɛ u bɛ ko ko kɛ u k'u hakili to u ka jamana la u bɛ ko fɔ. Jamana premier ministre n'o ye général de brigade Abdoulaye Mayiga ye ale y'a jira k'a fɔ nin don in a sigira sen kan hukumu dɔw kɔnɔ min na Mali y'a jira k'a fɔ a ye jamanaba ye ani fɛnɛ k'a jira k'a fɔ maa si den kelen tɛ yen nɔ min bɛna malidenw don u sagonada fɛ o de hukumu kɔnɔ an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli sinsinni ko kura o ye ko ye min kan ka kɛ fɛn min ye tasibila ye ani ɲagari ko ye jamanaden kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ. Jamana ɲɛmɔgɔ hali bi a ye kumakan min fɔ u ma b'o kan mais a ye ci min don da ko ka na fɔ jama ye wulada in na o ye ka foli lase an ka jamanadenw bɛɛ ma. Parce que n'i ni baara bɛɛ sera k'a kɛ parce que jamanadenw wuli n'u kun o tɛmɛnen kɔ a ka kan fana an ka foli bila ka ɲɛsin an ka sirasiw ma parce que olu de ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri o de y'a to bi min na Ala barika la an ka sirasiw kɛlen don k'an ka jamana fan bɛɛ minɛ ka bɔ jugu bolo mais kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko baara banna hali bi baara tɔ bɛ yen gafe kɔrɔ hali bi cɛ jugu bɛ bɛnbɛn mun na k'a sigi an ka jamana kama hali bi u ma sɛgɛn u ma ɲina mais mun bɛ se k'u lajɔ o ye hali bi jamanadenw ka wulikajɔ ani jamanadenw ka cɛsiri kelen don ka fɛn fɛn laɲini ka ɲɛsin AES jamanaw ma n'o ye AES jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka miirina ye ni Ala sɔnna u kelen don ka fɛn fɛn latigɛ ka ɲɛsin AES jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo ni Ala sɔnna u bɛɛ bɛ latigɛ. Farikolo ɲɛnajɛw fo ka taa se seko ni dɔnko waleyaw ma olu kɔni kɛra ka nin baara ninnu kuncɛ. Ni kun ye Modibo Kan Sidibe ale ka laseliw ye minnu bayɛlɛmana Mamadou Diallo ale fɛ bamanankan na. Hali bi souveraineté retrouvée ale la ɲɛnamayali kun kan fɛn min ye an ka kunnafoni ɲininaw ye olu wulila ka jigin dugu kɔnɔ ni k'u ka kuma bara sɛmɛ fasoden dɔw la yaasa ka se ka u hakilina dɔn souveraineté retrouvée ale sɔrɔli baaraw kan olu fana ye fɛn min sɔrɔ o kɛnɛ kan an ka ɲɛmadaw fana la. Maliden bɛɛ lajɛlen bɔn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka taabolo ɲangi taabolo minnu bɛ adamadenya hakɛw kɔn ni sariya sɔsɔli walew do fana. Ni wulikajɔ belebele in bɛ Mali ka cɛfarinya kofɔ ale ni ka malidenw ka kokun fana kofɔ waati gɛlɛnw kɔnɔ.
An bɛ segin an kɔ dɔɔni jumadon janvier kalo tile 14 san 2022 maliden minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan olu bɛɛ lajɛlen bɔra ka fara ɲɔgɔn kan ni ka jamana faamaw ka wele jaabi yaasa ka Mali bɔ UEMOA ani CEDEAO ka janfa kɔnɔ. Ni wuli ka jɔ belebele in bɛɛ lajɛlen sen donna min na ale ye malidenw ka disi gosiko ye dɔw hakili bɛ min na halisa i n'a fɔ a kɛra kunungo. An bɛ lafiya min na nin kɔnɔ k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka wuli ɲɔgɔn fɛ un sursaut national k'a jira k'a fɔ vraiment an bɛ bɔ an tɛ to mɔgɔ si ka jɔn a la bilen n'an yɛrɛ an kungo mɔgɔ wɛrɛ t'a fɔ an place la n kɔni ne m'a régime ye fɔlɔ o kɔlɔsi souveraineté retrouvée janvier alhamdulilayi rabil alamina a y'a to an kɛra an yɛrɛ ye an kɛra an yɛrɛ ta ye maa tɛ yen bilen min bɛna fɔ ko i bɛna fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye ko jamana bɛ jɔ ni nin bolo ye jamana ka nafa bɛ nin de la an yɛrɛ b'an ka jamana ka nafa bi bi in na n'an y'a ye ko min de b'a nafa an bɛ to o sira fɛ n'o an fil'o la an bɛ segin an kɔ an yɛrɛ ma. Yaasa ka malidenw ka kokun kɛ kudayi fɛn ye janvier kalo tile 14 san o san Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya seginni a ma o don bɛ laɲɛnamaya ka kɛ hakilijigin ye cɛsiriw la minnu kɛra kɛlɛ kɔnɔ. An kɛlen don k'a bila hukumu min kɔnɔ o de ye fara ɲɔgɔn kan ye o de ye yafa ɲɔgɔn ma ye o de ye ka kun ɲɔgɔn kɔfɛ ye ka bɛn ko la ye sabu n'an ma bɛn ko la an ka faama n'o y'an ka jamana ɲɛmɔgɔ a n'a jɛɲɔgɔn Général Assimi Goïta a n'a jɛɲɔgɔn ye miiriya min ta u ye bere min ta k'u jɔn k'a fɔ ko u ka hakilina ye jamana ka taa nin taasira in fɛ anw fana ko n b'u dɛmɛ a la n ko u ka a bila kunna k'a fɔ n'u y'u kɔfilɛ tuma min ma ko dugutigi u t'a ɲu kɔfɛ dɛ u b'a ɲu kɛrɛfɛ de. n'a yɛrɛma hɔrɔnya ale t'i feere mɔgɔ ma ale bi san i yɛrɛ de b'a san a bɛ dɔn i comportement ko de ye yɛrɛma hɔrɔnya mɔgɔ bɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya bila fɛn fɛn kɔrɔ yɛrɛma hɔrɔnya to yen yɛrɛma hɔrɔnya ye comportement de nin tɛ kɛ ne la nin ma kɛ ne faw la nin ma kɛ ne mɔkɛ la wa a tɛ kɛ ne fɛnɛ la o de ye yɛrɛma hɔrɔnya ye ne faw danbe n bɛ tugu o de kɔ balimaw danbe n bɔra n danbe min n bɛ tugu o de kɔ. Kani fasoden ɲumanya taabolo in kɛ sabatifɛn ye yaasa ka ko gɛlɛn bɛɛ lajɛlen latɛmɛ fo malidenw ka taabolo damadɔw de ta. N bɛ wuli min fɔ sifinw ye u ka dɔn k'a fɔ ni u jingɔnna sifin wɛrɛw bɛ bɔ jamana wɛrɛw la ka na sigi u place la donc an ka wuli k'an jɔ ka an fanga di ɲɔgɔn ma ka tugu an ka ɲɛmaaw kɔ ka da u la yaasa an bɛ se k'an ka jamana in dilan cogo min na ka k'an yɛrɛ ta ye ka k'an an yɛrɛ sago ye. An ka sɔn nin waati in na ka ɲɔgɔn bolo minɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka jɔ an ka jamana faamaw kɔfɛ sabu n'i ye nin taasira ta denw de n'i b'a fɛ ka k'i yɛrɛ ye a ma nɔgɔn dɛ nka n'i sera ka degun kun degun kɔ ye hɛrɛ ye. Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya seginni a ma o tako sabanan laɲɛnamayali la ɲina o kɛra ni fasoden ɲumanya walew ye i n'a fɔ faso jɔnjɔn yɛlɛli lajɛrɛbaw sabatili Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ k'a bɛ kalo damadɔ bɔ sisan nɔ fɛn min ye malidenw ye olu bɛ ka nimisi wasa sɔrɔ jabarani ko la ka sabu kɛ denkura bankeli ye teleko la n'o ye Advance TV ye jabaraniso kura min nalen don ka danfara jan kɛ ani teleso tɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu kɔnɔna la fɛn min kɔni ye Ecosip alternance kalandenw ye olu wulila bi sɔgɔmada in na ka se ka na u ɲɛda Advance TV ale jabala kan yaasa ka se k'a dɔn kunnafoni di baara a bɛ ka kɛ cogoya min na ni jabaraniso kofɔlen ale kɔnɔna la Mamadou Diallo ale bɛ ɲɛfɔ kan ye. Advance TV jabaraniso ale kɛlen don misala ye fɛn min ye kunnafoni di ale bunakun kan o kumu kɔnɔ sanfɛ kalanso bɛ yen nɔ n'a bɛ wele Ecosip alternance ale kalandenw ye taama kɛ ni ka n'u ɲɛ da Advance TV ale jabala kan nin taama in senfɛ o y'a yira k'a fɔ n'i y'a ye olu ye Advance TV sugandi kun b'a la o kun ye mun ye ka d'a kan a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali kunnafoni di ale sira kan. Bi an sera aw ma ka sababu kɛ komi an fɛ an ka ekɔliso n'o ye Ecosip alternance ye suru ninnu bɛ kalan mun na ni n'o ye journalisme ye ani communication ye a tɛ ɲɛ i bɛ mun kalan kilasi kɔnɔ f'i ka n'i ɲɛ da kɛcogo wale kan télévision dɔ la mais an y'a ye k'a fɔ ko yan télévision so n'o ye Advance TV ye installation ani fana maa minnu bɛ yen nɔ n'o ye journalistes ni animateurs ni présentateurs ni fɛnw ye vraiment mɔgɔ minnu don u sawalen don u b'u ka baara dɔn.
Ni taama in senfɛ fɛn min ye lakɔlidenw ye u kɔni'u ɲɛ da ADN-TV ale baarakɛ cogoyaw kan fo ka taa se fɛn min ye cakɛda in yɛrɛ a bɛ kunnafoni di cogoya mun na ani yɔrɔ mun labɛnnu don u bolo kunnafoni di kama fo ka taa se kunnafoni labɛnw ani jaw tayɔrɔ u ɲɛ da ninnu yɔrɔw bɛɛ lajɛlen kan. An b'a dɔn k'a fɔ aw bɛ bɔlɔlɔ kansira de kan ayiwa an ye kalan mun k'u kunna kɔsɔnni na u bɛ tali kɛ kunnafonidila mun bɛ baara kɛ bɔlɔlɔ sira kan n'i bɛ baara k'o kan diɲɛ kɔni labannen don o de la barisa bɛɛ bɛ baara kɛ n'i ka téléphone de la u nana bi u ni maa jolenw ayiwa olu kɔni u ye masalanw kɔnɔna na ɲininkaliw kɛra jaabi mun dira a kɛra jaabi sewale ye. Lakɔlidenw olu kɔni u y'a yira k'a fɔ olu dabali banna kosɛbɛ ka d'a kan olu bɛ jaw ye tele la nka baara caman o bɛ ja ninnu kɔfɛ okumu kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ nin taama in a kɛra sababu ye ni k'u ka dɔnniya bonya fɛn bɛ tali kɛ kunnafoni di fɛn min ye jabaraniso yɛrɛ baara kɛcogo o dɔnniyaw kan. An bɛ se ka min ta k'a fɔ k'an y'o faamuya o ye n'an taara terrain kan an ka se ka ɲininkali kɛ ka taga information ɲini concrètement information yɛrɛ ye jumɛn ka se k'a lase ka ɲa yɛlɛma kana don a la pour que minnu bɛ k'i lamɛn ani minnu bɛ k'i lajɛ u kana taa fili sira kan. Nin taama ninnu kuncɛla ni folikanw ye ani nisɔndiya kuma caman ye ka bɔ lakɔliden ninnu yɔrɔ ka d'a kan u y'a yira k'a fɔ u kɔni kunbɛra kunbɛcogo ɲuman na ADVANCE-TV jabaraniso kɔnɔna la u y'a yira fɛnɛ olu ye fɛn min ye ADVANCE la a ka dɔgɔn u bɛ mun ye telesow la o hukumu kɔnɔ u kɔni y'a kanu ka kɛ kunnafonidila jolenw ye cogo min na u bɛ se ka baaradaw sɔrɔ cakɛdaw la i n'a fɔ ADVANCE a n'a ɲɔgɔnnaw. Kunnafoni kuncɛla championnat national féminin U17 ale demi-finale baaraw o fana kɛra sibiri don janvier kalo tile 11 AS Real de Bamako ale terrain kɔnɔ fɛn min kɔni ye Super Lions de Amdala ye olu ni AS Real de Bamako olu de kun bɛ ɲɔgɔn na ko ɲɔgɔn kunbɛn in k'ale labanna Super Lions de Amdala ye olu ka sebaya sɔrɔli la 2-1 Kajatu Bagayɔgɔ ale tun b'a kɛnɛ kan. An ka wano ka kɛnɛ fitini an balakaw ta fanfɛla la n'o ye championnat national féminin U17 ye a baaraw b'a la ka s'a kuncɛli yɔrɔw la o de la demi-finale hukumu kɔnɔ Super Lions d'Amdala ye ale kun kɛlen don ka AS Real de Bamako bisimila n'i y'o ɲɔgɔn sɔrɔ ta k'a lajɛ jateminɛlaw ka fɔ la Super Lions kun kan ka sebaga sɔrɔ nɔgɔya la ka d'a kan kabini ni ɲɔgɔn sɔrɔ kofɔlen ninnu daminɛna a jɔsen bonyana kosɛbɛ a kɛnɛ kan wagati kelen AS Real kɛla fɔ jɔyɔrɔ 4nan ye walasa a ka se k'a ka tike sɔrɔ ka na ni demi-finale ninnu kɛnɛ kan nka mun bɛ kɛ balinako ye ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ daminɛ samasamalu bɛ caya dolantanjɛkulu 2 ni ɲɔgɔn cɛ u bɛna dɔsɛ ɲɔgɔn na tago fɔlɔ wagatiw la an bɛ taa sɛngɛlafiya bolo n'o jaabi ye 2 ni 2 la fu ani fu tago filanan wagatiw daminɛni Super Lions bɛna ɲɛda yira maaw la maaw kun sigilen don ka mun kɔnɔ ka taa cɛlu sɔrɔ ka don u ka jalatigi fɛ n'o ye Dura Kamara ye o tɛmɛnen kɔ AS Real bɛ wuli ka jɔ kɛ ka bagabaliw kɛ kokura nka Super Lions cɛlu kɔlɔsibaga b'i jɔ jɔyɔrɔ la o tɛmɛnen Super Lions bɛna cɛlu filanan sɔrɔ ka don Safiyatu Konate fɛ nka dolantan kɛlen 2 ni kanangule o ma kɛ sababu ye ka AS Real kɛ k'a bolo da sen kan u bɛna bagabagaliw kɛ u bɛna ɲɛw bolo u bɛna dɔ sɔrɔ ka bɔ cɛlu la Korotum Tarawele fɛ nka Super Lions expérience hukumu kɔnɔ ale bɛna se k'i sen da dolan kan k'a tɔ sɛlɛkunmɛlɛku fo ka taga se a kuncɛli yɔrɔ ma ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ kuncɛ n'o jaabi ye 2 ni 1 ka taa Super Lions kanu na ni première édition de quoi peut-être petit à petit n'an dira ka taa fɛ ni Lions c'est une équipe aguerrie on mène ɲɔgɔn bolo par contre c'est des nouvelles nous première fois le quoi en tout cas j'ai dit bonne chance pour les deux finalistes. U y'u bolo di ɲɔgɔn ma u ye consignes su u ye entraîneurs lamɛn min fɔr'u ɲɛna u y'a kɛ fo ka na kɛ an sera ka sebaya sɔrɔ bi finale ani Amazone an m'an labɛn n'a fɔ an ye match tɔw labɛn cogo min an m'an labɛn pour que an bɛ se ka ni coupe in ta cogoya min na. Ni jaabi bɛ kɛ sababu ye ka Super Lions kɛ k'a ka tike sɔrɔ ka taa finale kɛnɛ kan n'a yɛrɛ ni Amazone commune 5 na ɲɔgɔn sɔrɔ ka d'a kan demi-finale tɔ kelen hukumu kɔnɔ Amazone ni AS Police ka ɲɔgɔn sɔrɔ AS Police kɔni y'a yira k'ale sen tɛna ye dolantan na n'o ye forfait finale kɛnɛ kan sa ni dolantanjɛkulu 2 min sera ka sebaga sɔrɔ o n'a kɛ sababu ye k'a tɔgɔ sɛbɛn Mali dolantan gafeba kɔnɔ ka d'a kan kabini an ka jamana bɛ yen nin tolon kun ma deli ka kɛ fɔlɔ. An sera ka fɛn minnu sɔrɔ ka jira aw la bi kunnafoni nasira la o de ye nin ye aw ni ce aw ka danaya la bisu in na nazarakan kunnafoniyaw o bɛna lase aw ma ni sanga ni naani an wulila astanso fɛ ala ka Mali lakana.